Mali min ye balakacu ye a y'an ka kɛlɛcɛw sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min na ale bɛ Burɛ mara la n'o ye Tabrichatikaw ye Fala ye. Wolomasiri tabaw waati min na maaw yɛrɛ hakilila tigɛlen don kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ k'u ye dan sigi kosɛbɛ Bamajɔni ni ka walekɛbaaw la Fala ye. Ja maa ninnu u bɛɛ lajɛlen ma sako ye. Wulikajɔ kura u y'o boloda ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma sibiri tɛmɛnen. Baara in bɛɛ lajɛlen kɛra yɔrɔ min Wolomasiri tabaw ka minɛn dɔw de bɔra sa n'o o ye kɔnwa ye ka bɔ anifisiyan fan fɛ k'a bɛ t'i kunda Gawo ka Fala ye. Waati min na u donna Burɛ masurunan na Bamajɔni ni ka walekɛbaaw n'o o ye Jinimu ni FLA ye. Olu de filɛ ka na jan da u ɲɛ Tabrichatikaw fɛ yen Burɛ ale marabolo kɔnɔna na yan ka di yen ye Fala ye. Min ye kiri kɛra waati ta ye fa bɛɛ lajɛlen kɛra mugukan ye. Armée a nɔgɔnin fɛ maa ninnu y'a dɔn k'a fɔ ko u tɛ se k'u senfa Fala ye. U kɔni ye tiɲɛni u y'o kɛ. Min ye niw ye u ye nibɔ kɛ ko in na kosɛbɛ. Maaw y'a jira sa k'a fɔ wulikajɔ in senfɛ min ye armée ye kibaruya cun ani pankuru k'u lamini sima kɔrɔ ani si ye. Gawo marabolo min ye Burɛ bɔdaw ye ka taa se fo Azara ni kɔnɔna ma nin bɛɛ lajɛlen min ye Bamajɔni ni ka walekɛbaaw kɔni fɛn fɛn y'i senfa Fala ye. Wala in kɛra maa fɛ u ma sɔn a si ka bɔ o waati kelen na min ye avion ye olu ye lingilanga daminɛ sanfɛla la tuguni min ye fa bɛɛ lajɛlen ka fiɲɛ tigɛ. Kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ dugu ma olu y'u wasa don kɔnwa la yaasa ale bɛ se ka Gawo sɔrɔ cogo min na baara tɔw kɔ olu kɛ ni olu ye. Min ye Wolomasiri tabaw ka dagatigi ye n'o ye Jean Elize Daw ye a ko nin fɛɛrɛ min filɛ nin ye nin ye fɛɛrɛ ɲɛnɛma ye sabula u y'a dɔn k'a fɔ k'u sigilen don ni ko ye komi ni u bɛna u dabali ban nka u kun sigilen tɛ ni min ye Fala ye. Waleya min taara Bamajɔni ni ka walekɛbaaw fɛ nin ko in kɔnɔna na n'o o ye maa dabali ban kosɛbɛ. Marifa tɛ maa min bolo Fala ye maa min ko k'a tɛ kɛlɛ kɔnɔ k'o ni kɛnɛ karaba o ma ɲɛ. Wolomasiri tabaw ka dagatigi kɔni y'o waleya in kɔn jɛkulu minnu bɛ yen u y'o daleya in kɔn nka a ma bali maa la sabula min ye Al-Qaïda ale kɛlɛkɛcɛw ni y'olu taabolo de ye. O la sa Mali n'a ka dɛmɛjɛkulu n'o ye Rusilakaw ye u ye lamaga kɛ nin ko in na fo ka taa se maa laban ma maa si ma se ka bɔ. Min ye pick-up'u ye u ka minɛn marayɔrɔw u ka fɛn fɛn bɛ yen n'o tun b'u bolo dugu in kɔnɔna na sa armée ni a dɛmɛbaaw kɔni o bɛɛ lajɛlen kari drone kɔni olu fana y'u bila u fila ni dɛbɛ la kosɛbɛ Tabrichatikaw fɛ yen. O waati kelen u ka jɔyɔrɔ belebeleba saba tun bɛ yen ni minɛnw ko maralen n'o kɔnɔ armée ka bataki la o y'a jira sa k'a fɔ ko u y'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni k'o kɛ bugurimugu ye. Armée b'o wulikajɔ la tuma min na Fala ye fan wɛrɛw fana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bamajɔni ni ka walekɛbaaw ye u kun kɛlen don ka taa moto dogo karijirakaw olu fɛ yen n'o bɛ Burɛ marabolo la min ye moto ye taji ye barigon falen taji la tew ani moto minnu bɛ carton kɔnɔna na n'olu ma bɔ armée ye tasuma kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan k'a bɛɛ lajɛlen jeni ni pankuru ye. Jean Elize Daw ko k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'u hakilina kɛ kelen ye sabula nin wulikajɔ n'a ta bɛɛ min ye armée ye a kɔni ka kɔnwa sira ka don Gawo kɔnɔna na hɛrɛ ani baden na nka halisa ko min ye sɔmi janyani o ka kɛ maaw k'u hakili to u yɛrɛ la. Basigi ni lafiya tɛ sɔrɔ fiyewu fo dugudenw yɛrɛ fana ka kibaruya jɛlenw di kibaruya min b'a to min ye olu bɛna se k'u ka lakana baara kɛ yaasa olu yɛrɛ dugudenw bɛ se ka kisi cogo min na. Jean Elize Daw ko k'a bɛ Wolomasiri tabaw fo u n'u dɛmɛbagaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka nin waleya in kunbɛn yaasa min ye dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na. Tabrichat Fala ye e ko a na kɛ dugu ye nin kɔfɛ.